kabakoyara ala kira de wallahi ni miyatani ni sɔrɔ mɔgɔw bɛ bɔ yan ka taa hiji kɛ Maka miliyɔn joli don a ka ca n'i taara Maka n'i ka hiji kɛ k'a ban ni ala kira tɔgɔ t'a la i sen t'a la foyi ti minɛ foyi donc i mana tile o tile f'i ka taa fo dɔw b'a fɔ a wari ka ca dɔw b'a fɔ ne ma wari ko fɔ maa ye ne ko hali n t'a dilan maa ye miliyɔn 5 awɔ ala kira valeur bonya kama nin bololanɛgɛ ko in na e gaku kan k'a dɔn min don wallahi ne hakili la miyatani ko in daminɛna tile 3 mawludu juma fɔlɔ e ye mobili min sɔrɔ a valeur ye jumɛn ye miliyɔn 30 miliyɔn 30 tɛ awɔ e ni ne kun ka jɛ kɔnɔ i y'o sɔrɔ parce que ale kira ko kun don la wallahi Konate kanu kira ka bololanɛgɛ ko kun don la e ye bololanɛgɛ don i tɛgɛ la don min na ne hakili a ma 3 jours dafa nin bonya dira donc danti ye ala kira la quoi ala y'o de fɔ wara fa na ala ka zikira kan ne de ye Muhamadu kɔrɔta kabako wɛrɛw bɛna ye bololanɛgɛ in na a ye ne ti min si dɔn fiyewu n ta filɛ n tɛgɛ la ala kira tɔgɔ 201 ka tila k'a multiplier siɲɛ 1,224 o ti dɛsɛ fosi la ala kira kosɔn o de la n ko ten n'i b'a dɔn a fɔ ala kira kosɔn nin kɛ ne ye ala ti kira to kɔfɛ jamais donc nka ni kira ka ko ye tiɲɛ ye nka ni danga b'i nɔfɛ n bolo filɛ kɔrɔna kan ni danga b'i nɔfɛ i t'a ye i ti bololanɛgɛ in sɔrɔ k'a don i tɛgɛ la i y'a faamu n b'i fo ka i barika da wallahi a diyara n ye an bɛ wɔlɔfɔw fo ne ka an b'u fo k'u barika da an b'a fɔ wɔlɔfɔw bɛɛ lajɛlen ye jerejef bahana trop de gala voilà an taara an ye wɔlɔfɔ ka gosi ale mɛmango diɲɛ kan bɛɛ bɛ wɔlɔfɔ kan na hali kabakari kan b'a la o ye waaw donc diɲɛ kan bɛɛ b'a la u y'an bonya vraiment gaku u y'an bonya mais wɔlɔfɔw ka karamɔgɔw yɛrɛ ye u yɛrɛ bonya gaku i ti wɔlɔfɔw ka karamɔgɔ da ye wale kungo la fiyewu o kura n'u yɛrɛ ye wa wɔlɔfɔw bɛ karamɔgɔ bonya dɔn siga foyi t'a la mais anw taara o y'o dalu ye o don o don o bɛ saga 1 faga an taara don min na o misi 2 faga bon mun yɛrɛ dun ka gɛlɛn ne ma diɲɛlatigɛ la o de ye k'i sigi k'i tɛgɛ ko mɔgɔ ta kama o de ka gɛlɛn ne ma kojugu parce que o bɛ ne garijɛgɛ yɛrɛ de siri ni ne m'a bɔ ka di dɔrɔn gaku ne ti lafiya bɛɛ b'o dɔn i la nka wɔlɔfɔ u ye n koro dɛ u ye n koro yɛrɛ de fɔ n bɛ bɔ n kan ka n ka laada tilen ni mɔgɔ minnu ye fɔ n bɛ bɔ k'u ɲini mais n'i ko an ka jamana karamɔgɔba dɔ i b'a dɔn a kasira telefɔni na ko fo n k'i ka Senegal nimoro d'a ma a y'i wele o tɔgɔ fɔ t'a la a ye n wele a ye n wele a ye n wele k'a dɔnna ko Konate tɛ dugu kɔnɔ a y'i wele a ye n wele gaku a kɛra ko ye mais an bɛ dugawu kɛ Alahu Akibaru diɲɛlatigɛ n'i danna i danyɔrɔ la i dan t'i ye kun n'i yɛrɛ ye gaku min dara e kama ne t'o sɔrɔ o de y'a to Hayidara b'a fɔ ko mɔgɔ y'i yɛrɛ de ya wala mɔgɔ ye i yɛrɛ de ye mɔgɔ tɛ se ka fɛn wɛrɛ ye o i mana ko pɛntiri cogo o cogo a bɛ se ka a yɛrɛ de ma e ka mobili kura in n'a pɛntiri ye finman ye u ye couleur min k'a kan n'i y'a boli k'a boli o couleur yɛrɛ bi wɔrɔ ka bɔ yen mobili yɛrɛ couleur bɛ na donc fɛn bɛ ten quoi i mana ko pɛntiri cogo o cogo a bɛ se k'a nɔkɔrɔ de la mɔgɔ ye i yɛrɛ de ye donc an bɛ bɛɛ fo vraiment ka bɛɛ barika da gaku ka i yɛrɛ fo Konate a diyara n ye vraiment barika k'i to Senegal weleli min dara ne kan a bɛ mɔgɔw yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ ko ne bɛ yen de bon oui kabako de don et puis ni min taara ko Batman Gaku ka cɛ don wa n ko ko Gaku ye muso de ye ni min nana ko Gaku ka cɛ don wa n ko a ye mo in yɛlɛma dɛ wallahi donc kɔni a kɛra bonya ye wallahi an bolo bɛ kuranna ka ala kira kosɔn n bɛ dɔ fara bololanɛgɛ in kan i bɛ dɔ fara a kan n bɛ dɔ fara a kan Alahu Akibaru parce que i ye fɛn dɔ fɔ kuma daminɛ na a jɔ man di tuguni
parce que n'i ko ala kana dangaden maga la dɔw tina dɔ wɛrɛ la u bɛna lajɛ sigi danga bin kɔ bon n'olu fɔra kɔ a bɛ komi dɔ nana kitabu kama don dɔ ko Konate bɛ min o y'a sɔrɔ n bɛ denmisɛnninw kɛrɛfɛ tɛ min na dɔ ko Konate filɛ ko karamɔgɔ Konate ko don ko nin yɛrɛ jate tɛ a ko ale nana n ka fɛn dɔ nɔfɛ n ko est ce que a ma ban wa cɛ sigira a ko non sana k'a fɔ Konate jija i ka dɔ ɲini ka di yan a ko ne ba sara n tɛgɛ kɔnɔ ten ni bamuso ni bina n tɛgɛ kɔnɔ ne ko denmisɛnw ma n ko n'a bɛ kɔrɔlen dɔ deli ma sinon nin ma an bɛɛ don ɲɔgɔn na yan parce que cɛ ye min bila a kunkolo la pour k'a fɔra kitabu kɔ ne bolo yan ale dun ye dugawuden ye donc anw t'ale kɛ dangaden ye n ka so kɔnɔ yan n'a bɛ ɲini a bɛ ɲini yɔrɔ a bɔra nɛgɛnin na a kɛra forcé sa an ye kɔrɔlen dɔ de ɲini ka d'a ma donc bololanɛgɛ ko in bi tagala o sira kan mɔgɔ min ye n sɔrɔ Dakari ye ka a ɲini n fɛ a ka ca mɔgɔ 100 a kɛra olu ɲɛna k'a fɔ k'e taara n'a de ne bɛ taa n'o ye Alahu t'a sidɔn ne ka tagabolo cogo kosɛbɛ n t'a ta ka yaala mais mɔgɔ i bɛ min dɔn a b'i kunkolo la donc o la vraiment n b'i yɛrɛ fo a diyara n ye Konate mɔgɔw n'aw kɔnɔ jɛra ɲɔgɔn ye fɛn o fɛn na a bɛ nɔ bɔ o de la wallahi Gakou i ka ɲi a diyara n ye lamɛnbagaw fana y'a dɔn i ka ɲi i fana kɛra escalier fana ka Konate kɛ étage ye mɔgɔw bɛ Konate sɔrɔ ni e ye wallahi an bɛna nin émission an filɛ nin kuma min na nin ye sisan hali ni ne kelen ye n sigi ka fɔ nana a tɔ la sa maa ti da o la mais ni Konate ni Gakou sigira an y'a ni Gakou ye ɲɔgɔn fɛ o kuma an nana donc o fana ye barika dɔ de ye mun ye i ka ko diya n ye kosɛbɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ sira kɔrɔ de kan i fa ka sira i b'o de kan et puis i kura n'i yɛrɛ ye fana i kura ni i yɛrɛ ye donc o ye koba de ye an b'i i fo ka i barika da an bɛ yan nin waati in na mais Gabɔnkaw kɔni ka kuma cayara fo an ka don ye bon an bɛ don ni Ala sɔnna n tɛna don kelen di mɔgɔw ma mais Mauritaniens fana parce que an kan ka taa Mauritanie don min wolofaw ni vitesse de nana an ye Mauritanie date yɛrɛ di k'an bɛ taga ye wolofaw ni vitesse nana an ko an bɛ kuma caya cɛ wolofakɛ bɔra a nana ni avion billet de nana ɲɔgɔn fɛ donc n ko Sénégal a tɔgɔ ye di Mauritaniens ma n ko wolofaw an bɛ taga olu ta la Sénégalais sigira wolofaw a tɔgɔ ye di Mauritaniens olu sigina donc an bɛna o tournée 2 kɛ mais a si tɛna kɛ ka bali ni Ala sɔnna n'a fɛn o fɛn bɛ se an bɛ i bɔ a kalama a k'a kɛcogo la kanu taamaw de don moriya taamaw tɛ ayi ne ka fayida bɛ ka mɔgɔw kɛ moriw ye wallahi ne taara n di dugu tɔgɔ fɔ ye ne ka wolodon kitabu a bɛ yen u kɛlen don ka a bɔ ntɛnɛndonya den k'a sɛbɛn a kɔrɔ ntɛnɛn o tuma o daga bɛ yen n'i ye cɛ ye i bɛ daga in ko i bɛ taa a bɛ ɲininka de k'e wolola don jumɛn n'i ko ntɛnɛn kumana a b'i sigi o kuma ntɛnɛn daga filɛ 30,000 ni 30,000 n'i ye cɛ ye n'i ye muso ye 40,000 ni 40,000 kunɲɔgɔn don 7 daga sigilen don o daga ɲɔgɔn tɛ ne fɛ yan o m'a fɔ n t'a dɔn mais ne y'a fɔ mɔgɔw ye a baara kɛ olu y'a baara kɛ kosɛbɛ donc ne ta ti moriya ye mais i ni ne kɔni tɛna ci ɲɔgɔn na ni i mago ma ɲɛ parce que o tɛ ne ka si ka wurudili ye o tɛ ne ka Ala ye siran ye ne ye fɛn dɔ de kalifa Ala la Ala kana tɔ dangaden ka se ma faso y'a dɔn i ye i y'a kɛ faso ye an ka dugutigi nalen filɛ Ala ka bariko minnu yɛrɛ de fɔ tonan dugutigi an filɛ kuma na waati min na sisan a nana yan a filɛ nin n yɛrɛ ye n tɛgɛ d'a ma k'a fɔ a bɛ dumuni na sisan voilà donc i bɛ na ne fɛ tonan bɛɛ o b'a jira k'a fɔ bi tonan bɛɛ bɛ a bari dugutigi bɛɛ Konate fɛ yan sisan voilà donc ne ti tamakiya i nana ne fɛ i ka kungo gɛlɛya tɛ dɛ a ka kɛ ka juru siri kabanɔgɔ la ka bin n'i nana a bɛ dilan parce que i bɛ na ne fɛ ne ka moriya t'i na i t'i dangaden ye o de b'i se yan i ka sababu bɛ ne bolo o de b'i se yan o de b'i maga ne bolo fɛn na o de la n ye kuma dɔ fɔ n bolo bɛ kuranna kan n ye kuma dɔ fɔ
lahara ne ni ala bɛ se ka kuma da ni da Allahu akbar o tamakiya tɛ ne na parce que juge mana juguya cogo o cogo i ka hakɛ min b'a fɛ i b'a demander mun na nin kɛra tan ne de ko ala ma ala kana dangaden se n ma ala mɔgɔ min ka sababu tɛ n bolo kan'o se n ma a bɛ ne de da ni ala ye maa min lase ne ma n'o ka sababu tɛ ne bolo tuma ne b'a fɔ ala mun na i ye nin se n ma ka sɔrɔ a ka sababu tɛ yen ala tɛn'o dalilu di ne ma bon kuma ni ala t'a fɛ ne k'a ɲininka o la ne bɛ n si kɛ maa tɛna se ne ma ni min ka sababu tɛ yen mais adamaden dɔw pereselen don parce que n bɛna karamɔgɔ fɛ yen a ka dugawu kɛ n ye ou bien n bɛna nin fɛn in nɔfɛ n mako ka ɲɛ a bɛ komi mécanicien garage dɔ ye mobili boli ka taa jɔ garage la miniti 5 dɔrɔn o bɛ sin k'a lajɛ a busi fagalen don o bɛ busi kura san dɔrɔn k'a don i bɛ tile k'a la ka taa miniti 5 dɔrɔn i bɛ tɛmɛ mais dɔ ta o tɛ busiko ye dɛ o pine yɛrɛ de tolilen don donc i b'o pine bɔ ka pine kura don o la o tani i b'o ta dɔw yɛrɛ bɛ yen o ye accident ye koyi o nɔnina yɛrɛ de o tuma toliye b'o la peinture b'o la minɛn santa b'o la donc mɔgɔ min bɛ na mori fɛ a b'o cogo de la dɔ ka kungo ka nɔgɔ yɔrɔnin kelen dɔw yɛrɛ ta i bɛ kalo 3 kɛ o kan donc o bɛ se ka ala deliw sumaya mɔgɔw bolo n'o tɛ mɔgɔ tɛ ala wele k'a fɔ ala kɔ e tɔgɔ ye Batumani Gaku ni mɔgɔ dɔ nana jɔ da la n'a ko Gaku siɲɛ 1 siɲɛ 2 a kɔni tɛ siɲɛ 5 sɔrɔ n'i m'a laminɛ bon e b'a laminɛ ni tulo min ye ala y'o d'e ma o tuma i bɛ se ka ala wele cogo di k'a t'i laminɛ o tuma a tɔgɔ tɛ yan donc n bɛ min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn ala ka sababu ɲuman kɛ an ye vraiment ala ka an dɛmɛ fɛn wɛrɛ bɛ kuma kɔnɔ n'o fɔra i ye i bɛ sɔn k'i pan ka jigin de Konate ni dagarika min nana a sigilen bɛ Thailand de ko fɔ an ka taa ye ne ko n ko Thailand ni min nana ɲɔgɔn fɛ ni min nana ɲɔgɔn fɛ a sigilen bɛ Thailand de ko fɔ an ka taa Thailand ko cɛw Konate y'a bara ci madala ni bara bi sɔrɔ Thailand bolo ka o ci dɛ mais Konate kabako ye min i b'a dɔn n'i ye Burkinabɛw ɲininka k'a daminɛ Bobola fo Wagadugu ninnu olu hakilila k'a fɔ ko Konate olu de ta ye olu dɔrɔn n'i ye Ivoirien ɲininka k'a daminɛ Adjamé la Bouaké Wangara ka taa tɔw la olu hakilila k'a fɔ non mɔgɔ si tɛ Konate dɔn n'olu tɛ Faransi ni olu fana ye ko Konate ko min na o ko mɔgɔ si tɛ Konate dɔn olu n yɛrɛ y'a dɔn de n ko kamanagan ko don n taara Gabon min a tɔgɔ ye di Sénégal n y'a dɔn ye de olu yɛrɛ kɔni bolo maa si tɛ fɛn dɔ Konate ko la n ko dɔ ye wele ka bɔ Kuwait Kuwait n'o bɛ dɔw bɛ to ka kuma ye dɔ ye wele ka bɔ Kuwait ne ko n ko fa ne ko Kuwait ko bololanɛgɛ ne ko n ko arabu dɔnnibaaw ni fɛnw cɛra yen nɔ ko ne t'a si dɔn ko ne tɛ Konate ko dɔn Konatew ye kelen ye mɔgɔw ka Konate sogole ko ye jumɛn ye n sogora Konate la n sogora Konate la a nana nin fɔ n ye a nana ko n ka nin kɛ tan a nana ko n ka nin kɛ tan a nana nin kɛ tan bon mɔgɔw ka sogo ne na hali musokɔrɔba dɔ filɛ duguma ni n jigira n b'i n'a yira ɲɔgɔn na a bɔra Buguni de sogo de y'a se yan o de la n ko n ka ti taa f'a ka si yan parce que Gaku ni ba bɔra i bolo n'i ye waliba ye i bɛ k'a fɛ donc n ye musokɔrɔba in minɛ n ko f'a ka si n'an bɛ jigin i bɛ n'a ye mɔgɔw ka sogo Konate la ka fɔ u kana o ka sababu bɛ n bolo bilahi talahi n bolo bɛ kuranna kan y'an ni jama minnu sɔrɔ ɲɔgɔn kan mɔgɔ damadɔ b'u la minnu sukɔrɔw cira ka na mais o tɛ kabako ye ne ye a kalifa ala la kana dangaden sen ma mɔgɔ min ka sababu t'i bolo kan'o sen ma o donc minnu tɛ dangaden ye minnu ka sababu bɛ yen fo ala fana de ka olu sugo de a ye taa Konate fɛ ni n sen bɔ a la de a y'i sen bɔ a la tiɲɛ yɛrɛ la bon donc o la ala de bi kɛ a fɔbaga ye mɔgɔw ye de sa o tɛ ne ye tuguni ayi o de la ni mɔgɔ 100 nana 95 sogora donc i bɛ sogo de
n'i y'a ka ko to ni Ala bolo ko n kana maa si la s'a ma min ka sababu t'a bolo n kana dangadenya s'a ma hami min b'e la dɛ taa Konate fɛ yen o de bɛ se k'a dilan donc e fana bɛ na i ni lafiyalen parce que Ala de y'i ci i ma i sekara kɛ ne ma kuma i fɛ telefɔni na dɔw yɛrɛ bɛ yen a sugora ko a ka na ne fɛ min ye ci fɔ a ye sugo la a ko n ma ko Konate b'i ye wa a ko n'i taara i b'a ye a tigi nana a ye kuma ɲɛfɔ n ko bɔn ne yeli man gɛlɛ n'i y'a ye ma ne ye ka sababu de tɛ Mawuludu la min bɔra Faransi ka na a sogora k'e tamaro di ale ma et puis a nana don min na fana a donna yan yɔrɔ min na san'a ka ji min ne ka so a y'a sɔrɔ an bɛ kɔrɔna kalan de la o tamaro de b'an y'o den kelen d'a ma tamaro b'a tɛgɛ kɔnɔ a ko a bɛ sogo fɔ n ko mais e bɛ sogo n k'a lakali cogo tamaro de t'e bolo nin ye donc a sugora de ko ne ye tamaro d'a ma a fana nana ne ye fɛn fɔlɔ min d'a ma o kɛra tamaro ye o de la mɔgɔ dɔw bɛ sogo lankari u m'a faamu ne bɔra Senegali sisan u ka misiri dɔ filɛ Kɔgɔji la Ala dɔnbaga dɔ de sugora k'a ka misiri jɔ ye n taara fɔ misiri n photo bɛ misiri in kɔrɔ sogo ye fɛnba de ye Sena Yusufu ka maabaya a fɔra ye sogo de la kabini a fitinin a ko a fa ma inni araitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara araituhum li sajidina a ko ne ye dolo 11 ye ani kalo ni tile u b'a la ka sujudu bi ne ye a fa ko a ma ko dolo tɛ dɛ a ko dolo 11 min n'i y'o ye k'o de i balimakɛw ye i kɔrɔw a ko Ala bɛn'i kɛ maaba ye kalo ni tile olu minnu b'a la k'u suli o y'i fa n'i ba ye donc i bɛna kɛ maaba ye ko mais kana sogo n k'a lakali maa ye n'i balimaw y'a dɔn k'a fɔ i sogora nin na u b'i kɛlɛ donc fa b'a la k'o fa fitinin ye yɔrɔ min na o y'a sɔrɔ a ba sinamuso dɔ bɛ a kɛrɛfɛ min ye hali ni a ba sinamuso tɛ en tout cas a ba yɛrɛ kun tɛ donc o y'i tulo don a la k'a fɔ fa b'a la k'a fɔ ko kana sogo in lakali mɔgɔw ye i bɛna kɛ maaba ye n'i y'a lakali u ye u b'i tɔɔrɔ o sina ka boli ka taa kɔrɔw wele ko Isufu ko k'a sogora nin fɛn dɔ la sogo in a kɔrɔ ye nin ye n'a kɛra ta n'a y'aw sigi k'aw bolo da aw sen kan Isufu bɛna aw mara donc o yɛrɛ sogo de la kira bi don magan min kɛ kira y'o ye sogo la o de la Ala b'a fɔ lakad saraka Allahu rasulahu ru'ya Ala y'a ka kira sɔsɔ a ka kira cɛntigiya kira ye min ye sogo la sogo ye kabako de ye donc Ala b'a f'i ma taa nin yɔrɔ in de ka sababu bɛ yen kana sigi taa diɲɛlatigɛ bɛ sababu de bolo donc Ala k'a ɲuman d'a ma amin Allahu amin vraiment i ka nali Konate an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn an nisɔndiyara bi fo ka taa fɔ a to ten Konate kun ko k'a bɛ bololanɛgɛ n'o ye miyatani ye 1000 de dilan ka di ne ma a tɔ yɛrɛ kun tɛ 50 bɔ bilen a bɔra Senegal ka na funɛkɛ y'a kunbɛn ni miyatani ye et puis a wɔlɔfɔw fana ɲɛna k'a fɔ ko ale ye valise de fa miyatani na ka taga olu taara yen nɔ min yɛrɛ ye olu minnu m'a sɔrɔ ye min ye olu yɛrɛ tɔ excité ka taa fɛ a bɛ minnu bolo kɔrɔlen olu bɛ ka waso n'a ye kɛnɛ kan ye k'a fɔ a filɛ nin ye a b'anw bolo voilà a b'anw bolo donc olu caman fana de bɛ sira la ka na Konate ko k'a ye dɔ fara a kan an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn ni maa minnu mago b'a la u bɛ se ka nɛgɛjuru ci 76 23 20 99 76 23 20 99 o ye Konate ka numéro ye ne ka numéro 76 23 49 22 76 23 49 22 Konate e ni ne ni kuranɛ belebeleba in bonya n'a barika kama Konate Ala k'an ka jamana basigi maa minnu ye nin d'i ma ka t'i sɛgɛrɛ fo Kɔgɔji da la gundo min bɛ Kɔgɔji la gundo min bɛ Alikaba la i b'a dɔn maa minnu c'est comme mɔgɔ minnu y'i ka kaliwaso in ye kaliwaso in kɔnɔna na Alikaba de b'a kɔnɔ n'i y'a di ta ko i ni Gaku ka ɲɔgɔn ye kɛ kaliwaso la wa n fana ye layidu dɔ t'a tigi ye dɛ n ko ni Ala sɔnna nin kaliwaso in e fana bɛna don a kɔnɔ ne kɔni ne donna kaliwaso in kɔnɔ a bɛ siɲɛ 3 wali 4 bɔ Ala bɛ n gɛrɛsɛgɛ Konate b'a fɔ Gaku n'an ka ɲɔgɔn ye kaliwaso in kɔnɔna na n'i donna kɔnɔ a bɛ k'i ɲɛna k'a fɔ ko clime de bɛ yen Ala k'an dɛmɛ clime de bɛ yen sɔli dama de Ala kira ko de don Allahu akbar sɔli dama Konate o kumana alikuranɛba in bonya n'a barika kama e ni ne ani sirifuw bonya kama an k'an ka jamana kalifa Ala la ni Ala sɔnna ye jamana kalifa Ala la ani i ŋaniya
ŋaniya ɲumanya min b'i la Konate ka ɲɛsin jamana ma kuranɛ in bonya n'a barika kama kanuba min bɔra n'a ye fo Faransi ka n'i sɔrɔ Senegal k'a d'i ma o bonya kama Konate ŋaniya min b'i la ka ɲɛsin jamana in ma kuranɛ in bonya kama an ye jamana in kalifa Ala la an ye jamana in kalifa Ala b'a janto Ala fana Konate e ye ɲɔgɔmɛ hakɛ min faga jamana ye i ye misi hakɛ min faga jamana ye faama ka dɔrɔmɛ t'a la kuranɛ in bonya kama an ka jamana ye an y'a kalifa Ala la bari n'i y'a mɛn Bamakɔ ka di i bɛ du min kɔnɔ o de ka di kɔnɔ ne Kasobama bɛ dugu camancɛ yɛrɛ de nka yen tɛ yɔrɔ duman ye dɛ o tuma na jamana in ma diɲɛ jamana mana ja cogo o cogo an ka Mali an bɛ yɔrɔ min na an bɛ yen de ka di yen de ka di Konate an b'i fo i bonyana Senegal jamana wɛrɛw bɛ k'i kɔnɔ nka u ka sabali u k'a dɔn k'a fɔ Konate tɛ yan Bamakɔ yan a n'a bɛɛ a kelen dɛ an fana mago b'a la hali n'a taara u k'u janto denw na denw kana jɛŋa ye ni Ala sɔnna voilà Konate an b'i fo kuranɛ bonya n'a barika kama olu ko fɔ Katumo ne ko o tɛ se ka kɛ vraiment o tɛ se ka kɛ an b'i fo ka i barika da a diyara n ye mɔgɔw caman bɛ dugu ma kosɛbɛ vraiment Ala ka hɛrɛ kɛ amin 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 Ala k'an sago d'a amin ma Allah Ala ka barika don an na Ala ka n'an dɛsɛ amin Allah Ala ka n'an labila amin Ala amin kira hɔrɔma sallallahu alaihi wasallam funɛkɛ ka miyatani a ye seereya a ye min kɛ miyatani na bɛɛ ɲɛna ɲang e ka sebaaya kɔnɔ aw ni ne ni aw ni filɛbagaw an ka jɛ an k'o lajɛ assalamu alaikum sallallahu alaihi wasallam Ahmadu Hamidu